Salam alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh. Gloire à Allah, béni soit Allah. Gloire au Saint-Prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Béni soit cette noble religion qui est l'islam. Nous rendons gloire à l'éternel, à Allah subhanahu wa ta'ala. Nous bénissons son nom saint, son nom puissant, son nom glorieux et son nom d'amour. Nous élevons la voix vers l'éternel notre Dieu, Allah, et nous bénissons le nom du Saint-Prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Gloire à Allah, béni soit le nom du Saint-Prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. Alors, rapidement, connectez-vous. Nous allons commencer notre direct du jour avec un léger petit retard. Ben, il n'est jamais trop tard pour bien faire. Salam alaikum à chacun et à chacune. Gloire à Allah, béni soit Allah. Nous allons commencer. Alors, j'attends que nous puissions atteindre un certain nombre, que les partages puissent, permettez-moi rapidement, si je ne sais pas, voilà. Attendez, voilà, légèrement comme ça. Voilà. Donc, j'attends que les partages s'accentuent. J'attends qu'on atteigne un certain nombre de personnes connectées pour pouvoir lancer le direct. Partagez, partagez et partagez. Comme je vous l'ai dit la dernière fois, par moment, Facebook essaie de restreindre notre communauté pour empêcher nos abonnés, pour... nous allons bien entendu commencer. J'attends qu'on atteigne un certain nombre et puis on va commencer. J'attends, J'attends qu'on atteigne un certain nombre, le temps que je mette tout au point. J'attends, ne vous en faites pas, on va... Faites monter le mercure, faites monter le mercure, faites monter le mercure. Alors, on va lancer notre premier partenaire qui est Senufouke. Allons-y. Kone nega musokɔrɔba de filɛ ne ka solo ka ne lakunu sɔgɔmaden na ko fo ne ka taa fura de ɲini ka d'a ma fura in tɔgɔ ko damisa ne yɛrɛ t'a dɔn damisa in bɛ sɔrɔ fan o fan kɔkɛ a kan bɛ sɛnɛ fɔkɛ ka fura de ma mun bɛ feere Nura FM na kɔmuso tiɲɛ don fura in ka ɲi kosɛbɛ fura in tɔgɔ de ko damisa kabini ne ye fura in sɔrɔ waati min na n lafiyara ne dɔ banna dɔrɔn n bɛ taa dɔ ta k'a daminɛ mɔgɔ jolisira bɛɛ lajɛlen fura in bɛ boli a bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ bɛ filɛ i niyɔrɔ dumuni ma nka i niyɔrɔ kuma i tɛ fili o ma ne yɛrɛ de ye sinafɔkɛ ye a ye fɛn o fɛn fɔ fura in na a bɛ fɛn kɛ min ka jugu ni nin bɛɛ ye n ko don dɔ la ne dɔnbaga dɔ y'a terimuso su ka kɛ ne ka fura in kan k'a san musokɔrɔba ko ale dan t'a denmuso ka kɔnɔdimi in ban cogo la tuguni nka a dara la don kelen a ye bidɔn 1 san o kɔfɛ a nana bidɔn 5 de san sisan ne n'o kɛra teri k'a sababu kɛ ala ni den in furakɛli kama ala barika la bi ne y'a ye jamana ɲɛmɔgɔ sera ka papiye ta k'a di an ma
n'an k'a ma ko carte professionnelle o tɛ kɛ gansan ni ko ma kɛ ko t'i dɔn fura in bana mana k'i farikolo fan o fan fɛ a bɛ don k'a sama ka bɔ farikolo la pewu k'i lafiya k'a kɛ i n'a fɔ i bolo cogo damisa fura lakika don o kɔfɛ an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ fura wɛrɛw la kɛrɛnkɛrɛnniyara i n'a fɔ jabɛti ani tension ka an tɛgɛ da a bana kisɛ yɛrɛ kan walasa an ka se ka mɔgɔw nafa ni a ye k'o fara damisa ko in kan ni ala sɔnna ma an ka se ka mɔgɔw bɔ u ka degun kɔnɔ Kone ne ko anw maa minnu yɔrɔ ka jan Senafɔkɛ a ka téléphone numéro bɛ sɔrɔ mun ye n balimakɛ a ka nɛgɛjuru sira o bɛ sɔrɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye i mago b'a la a mana kɛ mun ye furako in ye fo ka taa se mago wɛrɛ ma i bɛ se ka Senafɔkɛ k'a yɛrɛ wele 75 01 63 95 walima 66 11 78 49 n'o ka gɛlɛn maa min ma i bɛ se k'i senfa biribiri ka taa mun ye Jaginɛbugu balontan terrain yɛrɛ kɛrɛfɛla la ye i mana Senafɔkɛ ɲininkali kɛ maa o maa la bɛɛ lajɛlen b'a yɔrɔ yiri la. Alors, juste après notre partenaire Senefokè, alors comme on m'a fait toujours mener de goût même marocain, madame Nani Bamanankan parce que bi il est à Kadigné, à Kaseka partager au Tcheya parce que bi amna essayé quand damra yoro dawana akuma foli be ala de deli ala qui sont hakilla ala ka kuma doida ibise ka kuma mfo na te kemro mabashi ibise ka kuma fo na ibise ka beson famille nyuma hakilla donc ok, merci pour l'information Diaby. Donc on met à que chobela nya fo chobela na que chobela andama kumana kumam na fakabo. Alors après Senefokè nantla Senefokè là ame yay touré fo albi comme nya fay chomna ni yala sona ma soni amena seka dati fo awye dati ni yay touré jatimine kala dati mbebe dati nazarakana bamananga oye ka don latige don mina ke aka fere ke yoro abe fanu fere tio ka fani iko samara iko montro iko chapeau iko parfum nama foma usla ko teme jikasama mkasaga di kosobe nda bamananga do me min debure ni parfum te do ni ya ye don latige nala sona ma mina nyon soro aka yoro la kaseka aka yoro ouverture bake me yano che na mago be fin la ni adomaga de bina do konyo sola ni do ka mariage de bina ke do ka frusi de bina ke obse ka nyini furche fe akela balme akela tiri akela jenyo akela baraka nyonyo abe yai touré ka numéro ta ka dama konye chena ka gason d'honneur me konchere na ba fe ka fendo fembe to mo hakilila yai ka numéro fleur 63 70 80 55 63 70 80 55 no bolé amete uda mo fo te uda Moussa Konaté ani Ahmed Traoré lu sigin be mako suba kon ni mo mako be te udala iko a prix d'en gros a prix de détail imago mirebe cartouche kelina ndaro bo fere joli imago be carton kelina ndaro bo fere joli imago be colis kelina ne yo wele amena numéro 10 obseka carton kere préfié ka cartouche kelin préfié katla ka colis kelin préfié nyam foyer ngo soni uni société bamie ou tega di nyombolo ambega contrat signé kono abado mo ibiseka kuma me fin la tega do abe ala de bolo ni ala sonama ni contrat signé dongo do ame sauter reto fo parce que ne revena ta marché ni no sauter refenen fait ko faranga partenaire uga amse ko ka promotion do ka publicité ka chugomena alors donc Ahmed Traoré 90 70 90 60 90 70 90 60 Moussa Konaté Teuda nya foyer ay mo bla juna gata akela koroboro boutique yo akela soroga boutique yo akela alimentation yo akela supermarché yo amana do ay ni ngale ka ni Teuda be
parce que kuma caman ne yɛrɛ mana don butigi baw kɔnɔ b'o ɲininkali kɛ n ko tewuda bɛ yen n'u ko a tewuda tɛ n bɛ numéro d'u ma n k'u ka karisa wele u bɛ se ka tewuda sɔrɔ cogo min na n ko parce que tewuda ye te ye mun ka di maliyɛnw ye n ye kibaruya ɲuman sɔrɔ marché bɛ commencer la ka bonya ka taa fɛ mɔgɔ bɛ commencer la k'a dɔn mɔgɔ bɛ commencer la ka sanni kɛ hali bi ala ka laɲini sabati donc tewuda Moussa Konaté 76 26 45 73 76 26 45 73 oui Moussa Konaté Bamako Suguba kono alors no bolé amina anga sirifike fenen fo ne Cheikh Tiami Aidara Cheikh Tiami Aidara fura bafla babolo foro o fanga croix na ma fama FK we ci ya dengo be chemununga nu degunde do nu ka dlan soroli ka gele nu te mefeneni na akenbu ma deguye cheya banam na ken me ka fiedo ka furula cheya banam ken me ka miria bata ka dawere kan ubu were nyini ka obiseka ni kenya chugodi ambo de fo dongodo latiga we ala tay kenya we ala tay abi do fene son frola katlaka furo ko blasara ni kenya nyumai donc cheo che ni ba don ko che dengu bila akela o jenyoyo a terio a furu nyomayo aya me amanyin awfe aka Cheikh Tiami ni numéro na ma fama fanga kura aba numéro tabe wolelike ne wolelike aka chan ala bolo no ga be sorati la mako ka deguna alors tu as furu na ma fama ko fanga kura 70 08 04 08 70 08 04 08 Cheikh Tiami Aidara ni ale ka fanga kura numéro no bolay kabako fura feneni na be bana chama fura ke for la bana amana ke bana sugo na Cheikh Tiami wole 70 08 14 08 70 08 14 08 ou ka boutique baro fenen ba Abidjan 25 07 49 04 26 19 Abidjan ta indicatif 225 numéro de téléphone 07 49 04 26 19. Alors, nous bolé ni alaka djeyame ala foka ala barkada amina andamra anga dossier la. Sora andamra anga dossier la. Geliado be ntise kandamra maliko kumala. Katlaka fon yere ma konye slamay. Kone bola slamay du de kono. Kone djenyo ye slamay. Kambe ka foko malikba anga jamanani aslame de kachani dine chama tagaboloy kayeko do de bola ko ka kuma do fo anga dinema ka kuma do fo anga kirama ka kuma do fo anga kuronema ka kuma do fo anga alama ko on fene teme ina fo fe make aka gele a chemay madame ne ni muyo folo manyini alafe a cheni be jien wo la ka nyini alafe abanyene ka duguni be wo la ala kana toala ala ka bo ka di famauma ala ka bo ka bla famau ka disposition ne retuma vidéo ni la me ninga administrateur de tola kumala na ba don Fatmata Tungara poupette ngonere ma vidéo ni menye anga dina nyamo no Aidara ke abola akumana akakuma konna la kuma chamani mogobe kuma Aidara kola munu ma famia oluba ke kele koy munu ya famia ambe be akumana jena tiga fendo de benaka jatemine de do benaka familial de do dinen te fly dinen ye keleyi mais dinen ni a familiali gelea be boyoro juma bebe dine famia chogo mina bega dine famia chogo te kele do yuka dine ke ala seli droin mais obeta sira tama ala ere kuma kamba fo ko nga jugu olu de makatme ali munu teni do munu ba fo kube ala don obuto tembiro be sujuru be ala obeta maga mais o ka kewale do be niya ye aka bo hakil mai bi ere nyinga nyune islam sugu jumai do ga islamia we magantarai kata juma sella ka fajiri seli fana lanzara fitiri safo ni o seli o lui fait o lui islamai
mais o ɲinɛna fɛn kelen kɔ ko silamɛya ye jogo dɔ de. Donc mɔgɔ caman ka silamɛya faamuyali a ka gɛlɛn dɔɔni. O mɔgɔ sugu i t'i yɛrɛ bila mankan la n'u ye parce que fɛntigi ye Alahu Taala masa yɛrɛ de. Ala de b'a dɔn jɔn ye silamɛ ye jɔn tɛ silamɛ ye. Mun bɛ taa eji la mun b'ale bato ale tilala ka sira minnu yira seli kɛrɛfɛ parce que seli dɔrɔn tɛ. Ne ma fili silamɛya tagabolo 5 ou bien 7 de don a ka kan ka kɛ 5 les 5 piliers de l'islam. Seli b'a kɔnɔ eji b'a kɔnɔ mais fɛn wɛrɛ bɛ o fɛnɛ n'u b'a kɔnɔ. Mɔgɔw y'u ka ko dan seli dɔrɔn ma ka tila ka sira dɔ taama ko olu ye silamɛ ye. Dɔw yɛrɛ bɛɛ ye seli ka gɛlɛn olu ma mais olu kɛlen bɛ k'u yɛrɛ sɔrɔ Ala kumakan kɔnɔ k'a fɔ k'olu fɛnɛ tɛ silamɛ ye o ye Ala yɛrɛ ka jateminɛ ye. Donc fɛn dɔw bɛ an tɛ se ka an da maga o la k'an b'o fɔ i n'a fɔ an ye Ala ye ou bien an ye Ala kira ye. Mais minnu bɛ bɔ ka diinɛ lagosi ka Ala nɛni ka kira nɛni ka alikuranɛ k'o kɛ fɛn lankolon ye an bɛ se ka duwawu min don Ala kana to a la. An ye mɔgɔ caman ye ne ma fili dɔ de la k'i sen da alikuranɛ kan ka kuma sugu bɛ fɔ alikuranɛ ma. A y'i sen da alikuranɛ kan ka kuma fɔ Ala ma kɔrɔtɔ Ala tɛ kɔrɔtɔ jɔn ma. Ala ye don do kɔnɔ a y'i sen da kuranɛ kan Ala ye fɛn d'a kan a fɛn bonyana hakili ma. Kana sen kɛ fɛn sugu dɔ ye kana tigilamɔgɔ tagabolo ka halaki cogo dɔ la a hinɛ yɛrɛ nana mɔgɔw minɛ fo mɔgɔw y'a filmer ka bila réseau kan ko ni tigilamɔgɔ ye Ala dɔgɔya a y'i sen da Ala kumakan kan. O kɔfɛ boli sɔnna dɔ wɛrɛ tun bɛ yen a ye alikuranɛ ta ka bila a ka boli so kɔnɔ ka kuma langolo sugu bɛ fɔ alikuranɛ ma ka daji tu alikuranɛ kan ka boliw da alikuranɛ kan mais a cɛ nana minɛ ka kari ka don ɲɔgɔn na i n'a fɔ hali kolo dengeli t'a la. Mɔgɔw y'a ye a bɛ ka a yɛrɛ kɛ i n'a fɔ sa sugu dɔ u bɛ ka filmer ko ni cɛ de Ala dɔgɔya ka kuranɛ dɔgɔya ka kira dɔgɔya. O kɛla Ala ta ye. Fɛn dɔw bɛ yen a tɛ kiyama kɔnɔ fɛn dɔw bɛ yen a tɛ kaburu kɔnɔ fɛn dɔw bɛ yen Ala b'a yira jɔnw la ka sɔrɔ ka taa da kaburu kɔnɔ. An y'o ye. Munna n b'olu fɔ parce que an bɛ réseau de kan. Munna n b'olu fɔ parce que an bɛ internet kan. Munna n b'olu fɔ parce que mɔgɔ caman bɛ na internet de kan ka ko langolo caman kɛ. Mɔgɔw fɛnɛ ni photo ni video kɛ ka cɛ photo bila bɛɛ y'a photo ye bɛɛ y'a video ye. O de y'a to ne bɛna fɛn kelen ɲini n balima silamɛw fɛ. An ka diinɛ ɲɛmɔgɔ Sherif Aidara a bɔra a kumana a ye silamɛya kuma fɔ mɔgɔninfinya tagabolo a y'o fɔ. A y'a yira fɛnɛ ni k'an bɛ jamana min kɔnɔ ko jamanatigiw bɛ yen jamana ɲɛmɔgɔw bɛ yen n'u dɛsɛla don min na silamɛw b'u jɔ u jɔyɔrɔ la. K'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔw ye u k'u hakili to silamɛ diinɛ la. O kɔfɛ munna an bɛ ka nin fɔ n bɛ nin fɔ ka gɛlɛya Ala tɛ se ka dɛsɛ Ala ma deli ka dɛsɛ. Ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye défi lancer Ala ma Ala b'a défi la wuli. Ni cɛnin ne ye video cila ne ma yɔrɔnin min na ne ye video ni lajɛ n tɛ se ka nkalon tigɛ aw ye. Ne kirinna dɔɔni n ma se ka bɔ n yɛrɛ la quoi au moins 5 minutes n tun sigilen bɛ n tun bɛ fɛn dɔ n t'a dɔn fɛn kelen min de don mais a ma tellement a ye n tɔɔrɔ n yɛrɛ tun bɛ ɲini ka weleli kɛ k'a fɔ n ka administrateur ye n ko bi bɔli ma bɔ n ko n ye message bila ko n bɛna bɔ sɔɔni n tun bɛ message ci u ma n ko bi ta tɛna bɔ parce que n ye video nin ye a ye fɛn min da n kan ne de b'a dɔn ne ɲɛ dala video kan a ye fɛn min kɛ ne kan ne de b'a dɔn n tɛ Ala kira ye n tɛ waliju ye n tɛ karamɔgɔ ye misiri tɛ n tɔgɔ la n tɛ wajuli kɛ ni ma deli ka yɛlɛ podium kan ka silamɛw wele ko n bɛ wajuli kɛ n ka wajuli kɛ yɔrɔ de ye n ka téléphone ye mais Ala b'a dɔn n ye video nin a ye fɛn min kɛ ne la Ala b'a dɔn a ye n tɔɔrɔ cogo min na mais n nana sigi n ko n tɛ se ka to ten n bɛ wuli ka bɔ n ko Ala n bilasira n ka se n kuma cogo la donc o kɔnɔna la ni cɛnin ne kɔni bɛ se ka mun fɔ silamɛw ye fɔlɔ Ala tɛna to a la o ye kelen ye exemple bɛ yen dɛ
mun ye silamɛ diinɛ la gosi, mun ye alakira neni, mun ye alikuranɛ ka fɛn k'a la. Mɔgɔ mɔgɔ ye tulonkɛ kɛ ni alikuranɛ ye, Ala ye tasuma jigi a bɛɛ lajɛlen kan. A ma kiyama kɔnɔ, a ma kaburu kɔnɔ. Mais cɛnin ni tun y'a ɲɛda ye a bɛ ka kuma, n t'a dɔn n'a ye drogue de ta, n t'a dɔn n'a ye fɛn de min, a ko fɛn dɔ se b'a ye. Mɔgɔ min b'i da o kan, a y'a hakɛ to, nin ye Keyita ka direct tagabolo ye. Keyita bɛ se ka direct préparer k'a bɛ bɔ ka kuma, mais a ka ca Ala bolo. Keyita mana ka direct daminɛ, Ala yɛrɛ bɛ tagabolo sira wɛrɛ yira Keyita la. Donc a bɔra k'a bɛ mun kɛ a b'o to yen ka tugu Ala ta kɔ. Donc a ye jɔn ka dɔɔni fɔ nin na a ka se ka faamuyali kɛ. Américains y'a kɛ. U ka sɔrɔsi u ye fɛn min kɛ an bɛɛ y'a ye. Mais mɔgɔ mɔgɔ ye tulonkɛ kɛ alikuranɛ la, u bɛɛ laban cogo an y'a ye. Fɛn fɛn Ala neni, u laban cogo an y'a ye. Fɛn fɛn ye kira neni, u laban cogo an y'a ye. Ala ye fɛn dɔ de yira u la ka mɔgɔninfinw sɔn hakili la. Bi cɛnin a bɛ diɲɛ fan jumɛn n t'a yɔrɔ dɔn. A kɔni fɔla k'a ka t'i yɛrɛ di sɔnni mɔgɔw tɛgɛ ka d'a kan. An y'o communiqué kalan. Communiqué dɔ filɛ nin ye, n bɛ nin communiqué kalan pour que an bɛɛ ka se ka depuis quelques jours ni ye procureur général Ladji Sara. Depuis quelques jours, une vidéo présentant un individu tenant des propos désobligeants à l'égard de la communauté des fidèles musulmans et se livrant à des agissements injurieux contre le Coran. Ne communiquer mais filidoni mala quoi. On ne dit pas le Coran, on dit le Saint Coran. Il faut Coran dron. Coran à la Kumakandi. À la Kumakan, ce sont des paroles saintes. Donc il faut étudier le Saint Coran. Le Saint Coran. Quel est? Propos désobligeants de Ronteo. Albi Nazaraka Massa Fochula Niorola. Des propos diffamatoires, blasphématoires. Avec faux Olu. Moi, au lieu de le procureur Kakumala, ma fongo procureur Filade. Nika Jatemine, Nene tu viens de communiquer sebe. Mot de blacono. Des propos blasphématoires, diffamatoires, désobligeants, à l'endroit ou à l'encontre du Saint Coran. Le Saint Coran. Le prophète contre le Coran et le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, l'islam circule sur les réseaux sociaux. Ces propos et agissements sont constitutifs de manifestations contraires à la liberté de conscience et de culte, susceptibles de dresser les citoyens les uns contre les autres. Le procureur général informe l'opinion publique nationale et internationale qu'il a ordonné, relativement à ces faits, l'ouverture d'une enquête judiciaire. Aussi invite-t-il les populations à apporter leur concours aux autorités judiciaires compétentes à l'effet de leur permettre d'identifier, localiser et interpeller l'auteur de ces faits prévus et punis, notamment par les dispositions combinées des articles 58 du Code pénal, 55 et 56 de la loi numéro 2019-056 du 5 décembre 2019 portant répression de la cybercriminalité. Aya partagé. Ame islamien ka kuma de la. Ame dîner ka kele de la. Aw te ka ni partager, a te ka benema. Ame dîner ka kele de la. Ante ka ni a te ka ta yoro jan, a te ka benema. Tiens rere la. En conséquence, il sait pouvoir compter sur l'esprit civique et la compréhension de toutes et de tous pour observer le calme et la retenue relative à ces faits. Tcheniko na yale dia aye kuma do fo ka ala nini ka ala ka chide nini no ngakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka al-Kaaba nini kabantuni ka jahrama ere nini kete ay jahrama nini chugodi mena ne kuma ay jahrama ere nini
Ayaira aka kuma la munanya fango drogué de do. Munanya fango glomina de do. Munanya fango fato de do. Fato bete munu be kursi bo ka tamasira la. Fato bete munu be dreke bo ka bereta ka moge. Fato be. Fato do se ka sigi krefe. Vesi bala. Bazin bala. A parni ba sigi ni bi krefe. Fa bala. Fa a koro kachan. Fa a trablo kachan. Ni fato te mogote nike. Ako aka kuma damnela. Kale ba fana bafu. Ni bi fani bafu. Munebe alata ala togoma. Ire kanga ki ire ka alay. Aya fana bako bla ala sanfe. Ou dani be darom na ala be ka djien bonebe jiga sumogo ka sona le ire kati dabogola. Ikumana. Aye mufo. Aya ira ko seba ale katme alaka. Ni seba ale katme alaka. Ale bola muso do de la. O muso e join. O muso fene bola do de la. O e join. Chedo be ale be mu le ka fa. O e join. Danga te temeninga. Aya fana bade nini. Ama ala nini. Mo yu ta ke kaye ni fo aye ni fo. Ala ne dege fendo de la. Ala ne kalife aye ne kalan fendo de la. Mogo kumakan kuma mana bui da kono ala ne kalan koko kuma ta ka wala wala mogo ba famia. Aye kuma jugu fo aye kuma belebele fo. Ne tate dans condamnation ma, ne tate dans dangalima. Aye kuma mfo ntina sige a kuma kan mais yoro damlama be molu ta kolu wala wala mute ke gasier mais muma to ama famia kanye kayro ko fatore do. Mais fambala aba yere kalama parce que bola ki yere nyema tunu. E fa e John e ba e John. Ni fa be la babela. E mo ni fin de olu dala bogola. Ita donc euroni be ko c'était eya. Mais dans le code de forme mo ye dongo do. Ngoni set bi iye. Ki yere nimne katla ka seginko kana mo ni finya kono. Ki nimne yere la, ki yere fara katla ki yere la kono no sebiye. Ibisika keleke ni alay. Mais no setiye. Era be butigini mkono butigini langolo ebo kono. Butigini mte fenye ebo kono. Ali fani mbebri al kabaka. O fani valer o ka bon fuka ti sa depuis buruju fuka na bla ela a fani na al nafolo dengeli amadeli kashi o ka sokono wari mbedo al kabala fani fima mbeta al kababiri sanu de tanken beka anyabe sebeni fefela la be sanu. Ce sont des fils d'or, c'est pas des fils dorés, des fils d'or. Sanu yere yere. Donc join kebe ala doya ebe boutique langolo kono au moins ni tu mo sugu do yam se ka forcer doni be ala bi nyemnela ala bi nam kila mbo fiyebi abi nyemnela abi damnela abi muluku kisigi yesem takoda alquraneka ala ba se ala ba be kare ka do nyona ni ala kelife ibe accident jugu do soro ini be toila o ya no mayoro sinon ala be fendaika soni ini be minela iba do ko ala masai ala be fendaika soni ini be minela ibe kule iye kuma mfo ibe sigi kuma kanka ala ta tu la tanke ni masigi kuma kanka nyame ko do bola nyame shekti Sheriff Aidara ko do bola kuko kuba deme koluka tonde nido koluba deme ame kuma kelen fo anga sharia son tigi nunu ye uko hagili to yoro dola uka jatemine ke yoro dola uka soni fendoy Anti katoy ko mogobe silame dine la gosi au nom de la liberté d'expression.
Ça, c'est le libertinage. Il faut faire un liberticide. On dit ta liberté commence ou prend fin la liberté des autres. Donc, ni Dunamoro Gassil. Ça, ce n'est pas une sorte de liberté d'expression. Kamoreka dine la gosi, koluka ala la gosi, koluka kira la gosi, koluka seliro la gosi, koluka ejiro la gosi. Et vous allez me parler de liberté d'expression. Nous de monter terroristes ou tout, ou quoi fralika ou sabola. Pour dire c'est leur liberté d'expression. Monanto toy. Ame terroristes ou bouté chomina. Ninganga bunte ka juguya ka me terroriste utaka. Ne ma fongo mo ka mine ka fa la. Mais sharia so ki jo a joro la. Fendo le be jamana ni kono anye jatimine kala amba chiefo. Fuare de mo langolo de o be wili ka mo neni ka faga neni sharia so utukuma. Mounou Wuli Kabe Fanga Deme, au lieu de me convoquer. Ça, c'est la conséquence logique. Ni fin de l'anganga tient fonyoy, a fois les bese koutoro. Mais nous, tu y jorol. Ama fongo y a les risques zéro, ça n'existe pas. Moi, pas faut tolérance zéro, c'est faux, ça n'existe nulle part dans le monde. Risque zéro, ça n'existe pas. Déviation au Bénin. Baviru Beke. Mais fin non qu'elle a. Faut que d'abord là, il sait qu'il faut qu'un Iran président m'a ben. Il sait mais faut que d'abord là, Kobe Kola il sait qu'il Iran. Faut que d'abord là, Kobe Kola il sait qu'il Maroc, il sait qu'il Algérie, il sait qu'il Tunisie, il sait au corte ko ute ko jurumutu la de ngakuma korotoi. Ka fokute kolangolo ke ngakuma korotoi. Ka fokute bengali ke ngakuma korotoi. Mais ala ko fafero fe. Ni cheni mukumana. Muna ni communiquer beke. Beba yorodon. Hein? Dibilan baboloa. Dibilan baboloa. Abe tunua. Dibilan baboloa. Aye téléphone mtaka vidéo ke ka chi. Anga autorité obise ka fo ko lutise ka vidéo ni tracé ya. Nous be se ka moro munu be transition ka keleke. Nous be se ka anga vidéo tracé. Nous be se ka anga téléphone ka anga sur écoute ka anga kuma la me ka entra ou be dese ka ndekewa. Chérifke kumana bide, aïdara kumana bi. Akoko ka tien fo. Asimi fene ni décision nota, c'est vrai. Mais asimi fo parce qu'il y a phobie. Ko asimi aïra. Ko ka dîner ali dîner nyomoro ko ni moro e droyama suko de la souma. Ini sharia sobe nyona. Ama bon bema, sono kuma kasi. Ni ay moro be courage sur ka kodo ke jamana no kono. C'est parce que anye fin d'ode. Non, tu as jatemine ke nanga nyemoro tu es jatemine ko on fait l'obé, on va pas laisser passer. Billahi ma fango danga den tunte kuma de ma tumina ti dogo de bita soit me boligata jamana wara de la kakuma me ngai to mali kono de kakuma ay to mali kono kakuma apsika ke diversion atuna ne bonga siraga atuna ne bonga barakono mais anga kuma nanga justice moroye ou ka boli dabla on nofe on tout juguye ante jamana juguye ou be jamana jugudon ou be autorité jugudon mo bo lu to ku dasa go fo na on kuma na o ye problème ni ne ya conséquence ala to fo ike ganza biya kuma na slamé willa otewa mais radio sobe mali konoya asimi fana babenim ama mo ko interpeller dogoyama be da asimika
ama mogosio ko interpeller nungo ka fanen ka banin c'est une expression imagée do akana ta joku dafa fana bala kuma korotwe c'est une expression imagée ou be do assimila nous donna la ou donna so mogo la obeke nama wuli ka ko fu siri ko do la bi bete ka wuli niya ko ni drogué ni fatoke ni naloma ni bagan mo mta borodo o kumanata o te ay betoro parce que islam dîner de do mais islam au fou ka wuli ka jola mais c'est parce que am be am frani nyonka anyan daje ka kodo na to la fle nan ton wila kan jo kodo la nit ntekede donc albi comme Saria Sunko avant projet a kuma be sena de ba nyini dina nyamo fe ma nyini Shérif Aïdara na ka mo fe ou ka proposition de ke mumbe de constitution gono nye do kuma ka men no luta te jonye Israël de ne ko ka proposition ke en proposition am seka de constitution gono chugomna ame avant projet de la amata roshi folo anga dine be se ka protéger chugomna ani dine to non me kuma ne hakiliye ne magote mo shi dengere la ka fatiki la mo ko ni islamé ou bien côté islamé ne ka islamé abene ni ala de je mais faut attendre bogola na to mo fene nga tlonge ka islamé la ne te islamé mo kama ni islamé nyere de kama ni ala kama parce que ne ma bo ala ta sira fe fembe nye mado don te islamé mo kama ni islamé nyere de kama kanyere kisi ka ala kuma kambato mais en même temps ni proposition beke ou ka proposition ke ni hakil mayaye il n'est pas encore tard hein? Projet na matayro sifolo gouvernement remi prononce folo donc possibilité be islamé oye ni kona nyoma ka fou siri Allah on s'en fout de ce qu'on appelle les défenseurs des droits de l'homme on s'en fout ate kuila gambi kikani ke ya jamet lela ni yake isumrobe ababe shila tunu ya jame ale tumi yala ni coronel ya jame gambi présent kro ate kuila kikake dugube dugula ate kuila kikani mol baliyake mais muna ombe son koka ka onga jamana kono parce que anyan dadje ka fin do de an be banaka kuma parce que anye fin beke politique e jamana nkono anye fin beke politique mo langolo be wuli utu dako utu nyeko ulubeta sigi nuka koso nuka kasay ku sago fo transition ma ku sago fo malima ate mo shitoro abe bebema muna parce que mume kanga foye au cadeau le tloé bi a conséquence fleni slamen na attaquer be willa mais ala te kodo to e kodo ka ke gazan ala ban son hakilla ne bo de fo moye sona ka wili ka be ko attaquer a source mune a bolaro jumande a mune do la source c'est quoi anga sharia ka baraka chingono anga sharia u ka jamana la goshili dabla nungo anga sharia ka dabla korte ko sharia ba kede me munu ba ke sharia ka fusira la bi ambe nyebe ninela me kunu asimi nina shogel nina nube na baba keita nube ubebe nyongo nyesira la naluma de ba fokute nyongo nyesira la ala ka fuite ke ganza ala ka fembe de be do nyongo na mbomte ala ko no li ba ke proko paragay moi je dis aux gens je ne suis pas théoricien n'était théoricien moi je suis pragmatique rationnel ni ko do kela ma jonyini mani ko do nyona kalaje hakil mala meseka munefu hakil mala meseka mo bla sara chudi nama fusiri nununa ni nyona chama be nalide parce que va fo munela juste ici vous sigine parce que ni aye ni blakoro aya fama aka kala kama ni aya kumana aka jatemine je suis en train de parler tu sais pas non donc la réalité c'est ça
La réalité, c'est ça. Nama fusri fin d'ola. Ka fait beke politique. A conséquence ka djugure. Nama fusri fin d'ola. Dendo bunu fa wele fama sola en sigini nyene. Ça, c'est pas un hasard. Ni maquette ganzan. Ni a ye ni malien de noredo. Ni a ya wila kan fo. Parce qu'il s'est dit, mais comment, charia, faut te boire la charia sola. Parce que dobe fenge, ale ka jatimine la. Asimi be doya, transition be doya, ni charia souma faut que muna le nan fo femi ka ale la. Ibita so, ou ya ale ka jatimine doya. Anga ko doye, anga fusri fendo la. Neba anga charia souma ko wele. Wili Kujo Malikola. Fendo B, le procureur peut s'auto-saisir. Fendo B, parce que Allah, ni ma fli, mouni ou krone kala, ou ka bona preuve ka irana, comme ka mfoko garondo. Allah, ako, ale debe fanga di moroma ya jia. Ni Allah e fanga di asimima. Na ye asimi dogoya, Allah me fanga di asimima, avec Allah di dogoya. Mais ni mas la au toro ni mas la mechitoro parce que Assimi président a mas la mechitoro à la fin de to code de kake anda kobe ale ala toro anga wulika ay wuli anga nyedel anga senda fenoka ala ko ale be fanga di nala e fanga di mo ma yo ti na mo do ya ala do ya ma ala do ya ala do ya Olia tongo fatoka cham. Mais John meka ala doya o sigini bu ka radio sokono procureur bu bedo malikona ya. Klikile o shima menacé au contraire. Au lieu de be munu John be maliko kongoro, munu be ka maliko keleke, munu be ka transition ko keleke au lieu de be le convoquer. Ala nyabe nbela. Ache ala be fenda ka amasigini femie. Mogo yake ala mushitoy ala yo ka beka jena teka nakasi fin bolula alu deu jusqu'à la 5e génération jusqu'à la 5e génération ala ta toila aka dube nakasi jusqu'à la 5e génération ani mogo eteria ke ala bu ben nakasi ani mogo ya teka de nyoma ala bu ben nakasi abe jekulo kono ala ba ben nakasi ala ba kon nakasi fembanya o itasmai ala ta toila oyala ta yambo fo mais en même temps nga charia sou mo fenenga wili kujo parce que ali ni communiquer de choko ne be tien fo ama benema communiquer ni a sebena choko mina ama benema ate comme fendo nga de procureur ka koyi o de na meslame dine ka keleke malin kono communiquer ni seben choko il est libre attention oui je suis libre aussi hein. Mais quand on fait des charia soso, des procureur soso, des procureur doya. Allez à cette sensibilité. Ne fait une sensibilité ne mana kala pour moi. Fembe fena kuma tume kumana olutunga nga sora kono. Fochoko tumbe olutunga nga sora kono. Boni bebe on a silendoni anga charia kola ko. Ne slama utuma oui. Ne badala nanga sharia sore mo tumina songa video parce que nanyo kuma la me ay dara de ko kale wele like mais est-ce que sharia so mo tunga nga ay dara kono est-ce que lu tunga nga ay dara kono ninyenta ay dara kuma kamare ay dara dunga video be ay ta YouTube ka abala mekanye ay dara kuma mfo mais c'est ka fili mais ay dara mo fale de wele o kokubaka obu joroke mais ne fait est-ce que l'aurait dit tout le monde qu'Aïdara ou les follow? N'a pas été miné. Aïdara de tout le monde ministre Wolia. Mais il y a un ministre des cultes. Aïdara mangate qu'allez Wolo. Allez de tout le monde Aïdara Wole. Ni ne paye. Amaka Chorodi. Au moins la médine nyamoro. Bon ni problème de bé Mali kono quoi. Ni ne anga problème yé. Mais parce que ne pas déterminer que moi mo srana de débordement kanake. Mais mon ami siki kan fen sugu kono mon amba to ni ko sugu beke
Aïdara Idjoa Djorola, Neba Fou, le président du Haut Conseil islamique. Aïdara Ini Tcheni Baraji, Inika Baranmaya. Donc, c'est qu'à Foko, peut-être, il a commandé. Mais tant qu'il y a la sira tama, à Kanga Ketchugomina, moi, j'ai pas de problème. Mohamed, ouais, merci. Donc, au café, on paye 6 ans. 6 ans. Mali, tu sais qu'à Foko, Bolutigu, ko Bolutigu, tu ka barake, Bolutigu, buka barake. Mais Nibika Boli barake, Ibika Boli barake, ite Dineshila Goussi. Ibika Boli barake, Jamana Sharia Konlala. Donzoye, Ibika Donzoya ke Jamana Sharia Konlala. Mais ni cheni bola ka kuma avec groupe do de la ou dani bu yere la. Fin bu bolo bi se ka fenke. O de ato abola o de ngongo fato de do. Mais 6 ans. Aïda la ko ou ka ton, ko kuwele, ku ka récépissé mine ka fara. Mais Sharia tunganga bi, amedo mana bi mardi. Ne fait Sharia procureur tunganga conférence de presse ke amake o yekele. Flana procureur tunganga ira avec groupe muna o mo interpeller la ka to yininga. On ne commande pas une procédure judiciaire, je suis d'accord, mais jamana dombe la loniala. Conférence de presse c'est ka jamana do la loniala sans rentrer dans les détails. Ou be dugum frena ka foka be dugum na dugu identifier la. Mais mo bambolo munu be anga téléphone nga dongo do ka nga kuma wala me. Orange be internet tige ani move chugo miodia. Mais obisi ka fore nyana ko Orange desela ka tien localiser. Aw ni alache. Obisi ka foko Orange be desela ka localiser. Sharia Orange wolia. Ou ye move wolia. Ou ye télécell wolia. Ou yo nyinga tiem vidéo bi utiliser là ni. C'est très facile de savoir c'est par un téléphone. Vidéo bi se ka piste. Vidéo bi se ka remonter kata do vidéo qu'elle a depuis rojement. Avec groupe on fait encore a groupe fait donne le dos. Mais c'est qui bera be ka dama groupe ko la. O de ato ni ko damne la keita nyafo. Nye mo yo tuma kuma la même mason ka dama la. Parce que daluat ntembolo. Mais poupette faux. Anga administratrice poupette. Merci infiniment. Parce que depuis un moment, Poupette, franchement, m'a fou parce qu'elle est à côté de moi. Elle me soutient. Bachili, merci de ton côté. Ou bien, fais un fournier. Ne fais mon oubé ou bâtiment. Qu'est-ce tu es au courant de ça? Qu'est-ce tu es informé? Qu'est-ce tu es sénat? Ne le Poupette m'a dit, bon, n'ta donc Poupette n'a pas d'ambra na tchokomina. Ne au forum nadron, la seconde qui a suivi, Poupette est vidéo cinéma. Ni vidéo l'a dit. Comme il y a un foyer, je suis resté immobile, je suis resté malade. Pendant moins 5 minutes, je n'en croyais pas. Ne fait ame bibim na déjà résultat de kanga di malion. Ame bibim na bi, comment de kanga fo malion ye. Anya ka ro localisé, anya ka groupe localisé, anya mo do interpeller ka groupe là parce que bon là ka fo kuba soutenu. Donc ils sont de mèche. Mais moune kalolu là. Ah non, ni activiste ou de tnoa. Bi tu as ta convocation d'ila ma ou la fama sola. Voilà le problème du Mali. Voilà le problème du Mali. Voilà le problème du Mali. Ne activiste dans le tune for politicien d'Oma. Mais tu as tu as convocation il sort. Depuis lundi, il y a convocation sort. Mais ça non. Slameo. Ne tanyini slame chiffre ko ka boka tama ou ka boka feke. Mangini anga au conseil fait. Shérif Aïdara mangini fait. Munu be shérif donc ayake alakama ayake kirakama ne bola bi ko menga directike mais ni ko kama ala ne ka directi orienté ka blaninga ne bo de foyer ne be ala de tega kono abe ne ka sago chuko mi adia mbola ngome munke ntinga ko ke mais ala en blamunga modi ke ni ala ka kele ni barka ka boni fembe ne ba nyini o conseil mo ko fe o ka wuli ka do shariati o ka ko nyininga Mounebe. Ou quand l'électrice se met à dire Assimima, on jorob na ke moun de constitution kura kono. Quand ni ko na nyogona ka ankisama ka nga dine kisam. Ka nyini constitution fenen fait. Politiku nunu
A ma fo ko tu ka boli baraka de c'est leur choix. Ali Sylvie a fo bi Aidara ka a fo. Akunda le dengo ka te ala bato ale ka fo itala ale be sira yira la ni ku ita ke kungo de do. Ale ta deshi jagoya. Ale ya ka choix ke ale bi i bla sira ka ni bala ni sira wara o yi kungo de. Amo ko kele na amo kele de la. Si la medina joro bina ka muna nga constitution kura kono. Ne ma kalanga bane nya fo ya mina damne kalonde la à partir du 15. Si la medina joro bina ka mune. Si la medina kelente nango be dine kelenta ka dine to ame de to gasila. Medina joro bina ka mune. Si la medina tse ka la gasi chrétien ka dine fene tse ka la goshi. Abse ka do toro. Mais ame jamana mu kono c'est la politique donc benaka sensibilité de dos. Anse ka mo jere ya ko islamé comme le président du haut conseil a fait chogomina. Mais amena muneke. Parce que niya ni kela ala be ka fin de fois malien et ala dongo do men fo kofa avec la kabo ke ta tu une fois amika kuma ta sebela aya ke ala kama ala be ka kuma de fois aya ke ala kama ala be ka fin de fois ni anga hakili dale anga na keni dusuye nyo de fois constitution avant projet do nganga dusu bla kele fe ka hakili dale ala be ka fin de irana ala be ka chido de fois ni ala be ka fin de ira ana anga hakili dale ko laje oye munde anga dine joro bina ke mune maliko kono anga dine joro bina ke mune anga constitution kono sharia bina anga dine protéger chogodi sharia bina anga ala anga kira anga malikono oluka protection be ke chogodi mi mana wulo bi se ka sago fo anga dine matunia ah non on se ka soma non le ba ngini dine nyamo fe kele langolo mbawni nyoncha mako dengele tola jamana mako tola ala mako tola mo ya kele mbawni nyonche mali mako tala mali mako tala ala mako tala kira mako tala korne mako tala oyebe dire nyamo ayebe abe kele fumina ne bebita nyinga ko sini atake moye atake abita bebita nyinga sini bebita nyinga sini ni cheni ye nike ni fato keni drogue mo langolo mo la filini dangato akote kenyenye anyete ke fenye akote ke fenye anyete ke fe jusqu'à la 5e génération ala ka danga ba nofe ani fin fe jela fin fe la ala ba benagasi ame kuma mina tlonga kuma te koy ame ka autorité o interpeller ka anga parquet anga tribunal mo anga procureur ko interpeller activiste mo si juguye aye activiste toy ou ka baraka nou be sharia kono parce que ni ko de kama activiste ka attaque de kama ala ya to ni ko kela ka ambe interpeller président Nena président Doroyala kuma belangolo fola ali premier ministre matoy ala nga premier ministre Ablé Maïga amatoy sugar côté ushimatoy politique kama mais sharia joro kela mune abe exemple ta européen munuka Ukraine kele damneni européen muka justice me bemne ka bloquer bengali bete me bengali ka ou be ka bengali mkeya européen te ka ko keya américain te ka kewa mais muna on manga jamana mine ka to mo bolo ni fendo de anga kilise billahi ni sharia tu jo joro la depuis mo langolo ka convocation langolo ni cheni anaka drogue naka fatoya ani kotuma kono atume boli ka bo manla foro ka so bataka mol balake ma yake ka to malikono conséquence flene me kuma mnani keita ubenyo nyesira la alute bonyo na doni conséquence mundi groupe dobola ka foku bo soutenu oni ala tieni kuma sugu be fo groupe dobe boka fokale bo soutenu ni manga kela dien fa ofa beyaye ni nyona kela dien fa ofa beya la banchowe sileme ma toy dugu do jenna kata tigila mo somo la fois deu do yu ben nagasi anoye okela mais c'est pas parce que Malion tika fin faut que Sharia fait non moi personnellement mais tiens pour cette fois-ci ne m'a délicat juste ici qu'a fin fois madame bi je suis très déçu de notre justice
Je suis déçu de notre système judiciaire. Je suis déçu de la justice. Je suis déçu, très déçu de notre système judiciaire. Wallahi billah, je suis déçu de notre système. Parce que notre ne bois qu'à fort qui vont soutenir le petit là. Mon ami, ici c'est une diversion, j'ai la tête sur les épaules. Connais, j'ai la tête sur les épaules. Il n'y a aucune diversion ici. Est-ce que tu nous as vu éparpillés? Je m'en fous que ce soit une diversion. Ce qu'on a dit, on va le dire. Diversion ou pas, je m'en fous. On ne mourra pas. Je ne suis pas né de la dernière pluie. Donc, il y a un groupe de Bola qui est soutenu, c'est un défi qui vous a été lancé. C'est un défi qui a été lancé à notre système judiciaire. C'est un défi qui a été lancé aux autorités de la transition. C'est un défi qui a été lancé à la communauté musulmane. C'est un défi qui a été lancé à tout Malien qui se sent concerné par cette situation. Monsieur, les membres de notre système judiciaire, qu'est-ce que vous en dites? Nos bolets, je ne vais pas, comme je vous l'ai dit, je ne vais pas rentrer dans... Je ne vais pas rentrer dans les débats ou les détails inutiles parce que j'avais des sujets très importants à évoquer. Francis Vega Baradoke, Menta Feka Fouini à la table de Nyagamignona. Peut-être c'est la raison pour laquelle Dieu ne me permet pas de pouvoir aborder d'autres sujets. Antna kuma Djayaga Timenika. Amanyanga Sharia. Mounoumé Sharia Baraké. Franchement, c'est un défi qui a été lancé et j'espère qu'ils pourront relever le défi parce qu'il n'y a pas Kumana Bola Kofetuni Kafo Kuba Kokuba Deme. Au cours de Kumaka Mfola ou Beb Benganedo. Normalement, la justice devait pouvoir nous dire quelque chose aujourd'hui mardi. Mais demain, mercredi, on n'a rien entendu jusque-là. Je suis étonné, je suis surpris. Mais je ne désespère pas, même si je suis déçu de tout le système. Je n'ai pas pris le nom d'un tribunal. Je n'ai pas dit je suis déçu du tribunal de la commune 4, de la commune 3, de la commune 5, de la commune 6. Je n'ai jamais dit ça. J'ai dit je suis déçu du système. Ça veut dire ce que ça veut dire. Alors donc, on va, Nala Sonama, à la faux, Amanga Bara Joya Bi, ni Alagadien, on va continuer. On va continuer le boulot qu'on fait. Ni à la Sonama, on a les informations que nous avons. On va décortiquer demain avec l'aide de Dieu. Donc, à très bientôt les gars. Ok? On garde le contact et à très bientôt.